Mais kuma t'o kan. Mais garizigɛ ka baara k'i ka ko dayɛlɛ, i ka ko bɛ cogo min, ni garizigɛ bɛ cogo min, ni garizigɛ ka se ka fɔni, i ka se ka fɛn sɔrɔ, garizigɛ ka nati, sɔrɔ ka se ka nati, i bɛ commerce la, commerce ka se ka ji la, i bɛ baara wɛrɛ la, sababu ka se ka bɔ baara kɔnɔ, i ka sɔrɔ kɛ, bilahi o ye tiɲɛ. Mamadu Kumayo bɛ k'o de baara mɔgɔ ye, a bɛ k'o de baara mɔgɔ ye, a bɛ k'o de sɔrɔ baara mɔgɔ ye, o baara nin kɛ mɔgɔ ye. A ka misi jɛma baara foyi tɛ, nafoloko baara foyi tɛ, foyi tɛ f'i ye i bɛ nin wari hakɛya sɔrɔ, o tɛ f'i ye. Mais e bɛ ko min kɔnɔ, n'i kelen bɛ, ni i nege bɛ garizigɛ nɔfɛ, i mago bɛ garizigɛ, garizigɛ yɛrɛ ka sɔrɔ i nikun na, b'i nikun ka siran, i yɛrɛ kun tɛ sɔrɔ min kɛ ka kɔrɔ garizigɛ sira fɛ, feerefɛn min kun tɛ fɛ fɛ, ni garizigɛ yɛrɛ kun ma dayɛlɛ ka niveau min sɔrɔ, ka dɔ fara garizigɛ volume kan, ka i garizigɛ volume dayɛlɛ, bilahi o cɛw bɛ yen, Sefula b'o cɛ dɔn, ne n'o cɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn gindo la, ne n'o bɛ ɲɔgɔn dɔn geren kan, ne n'o bɛ ɲɔgɔn dɔn diɲɛ bɛɛ ɲɛna, ne n'olu cɛ bɛ ɲɔgɔn kalama. Ka garizigɛ dayɛlɛ, volume salen ka volume augmenter, garizigɛ bannen, garizigɛ nagasilen, ka ni fiyɛ la ka wuli ka jɔ, o bɛ kɛ ni suratu nare ye, a bɛ kɛ ni za wagati, a misi jɛma sira bɛ yen, a sira wɛrɛ sira wɛrɛ sira wɛrɛ 100 000 bɛ yen, a yiri siraw bɛ yen, a dalilu siraw bɛ yen, o ye tiɲɛ, bɛɛ kan k'o kɛ k'i garizigɛ volume dayɛlɛ, bilahi o ye tiɲɛ ye, wulibali. Mais a katakata ka fɔ 5 miliyɔn ba finma, saga finma, wulu finma, e n terikɛ, tiɲɛ tɛ, nkalon don. Kana to u k'a k'u yɛrɛ, tiɲɛ tɛ, u k'a k'u yɛrɛ. Mais ka garizigɛ dayɛlɛ ye, garizigɛ ka nati, bilahi o ye tiɲɛ. Dɔnbaga o dɔnniba m'a fɔ, an bɛ bisimila don ma, an b'a dɔn u bɛ ka min fɔ, bilahi o Ala ta ye, o ye kira ta ye, o ye tiɲɛ. Garizigɛ bɛ sɔrɔ, garizigɛ bɛ augmenter, garizigɛ salen k'a ɲɛnamaya, o bɛ kɛ ni dolo ye, o bɛ kɛ ni dolo baaraw ye, o bɛ kɛ ni dolo siraw, o baaraw bɛ kɛ ni dolo siraw, o baara bɛ kɛ ni dolo nasiraw ye. Ka garizigɛ volume dayɛlɛ, i garizigɛ bɛ cogo min na, a salen, garizigɛ salen, a ɲɛnamalen, bana kɛlen k'i garizigɛ sɔrɔ k'a ban pewu, k'a wuli ni dɔɔnin ye k'a jɔ. Aha, dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ a bɛ miliyari ko business kɔnɔ, mais a garizigɛ salen don nin wagati la, a mago bɛ sɔrɔba min na, a tɛ k'o kɛ. Bilahi garizigɛ baara kumaba bɛ k'o ye, o bɛ poyi, parce que o bɛ kumaba kɔnɔ, min bɛ fitinin kɔnɔ, fitinin fɛnɛ ni min kan kan, o fɛnɛ bɛ poyi, o bɛ baara bɛ kɛ, i bɛ poyi, i bɛ bɔ, i bɛ ye, i bɛ fa, i bɛ garizigɛ sɔrɔ, i bɛ fɛn sɔrɔ. Terikɛ, ɲɛnamaya de ye garizigɛ. Ni 120 miliyɔn min sɔrɔ ten, fɛn o fɛn miliyari b'an bɛɛ kun, tiɲɛ tɛ, a t'u yɛrɛ kun pa pa. Fɛn fɛn b'a f'i ye, don ka mobili, don ka compte kɔnɔ, i ka taa lajɛ nin VOT hakɛya bɛ yan, n'i ye nin du jɔ yan, ni kuranɛ cɛ, ni kuranɛ cɛ, TikTok muso feere feerekɛlaw, TikTok muso feerekɛlaw, Ala ka barika d'u la. N ka cɛ, o mago t'i ka sɛbɛn na, o mago t'i ka fɛn na, a bɛɛ n'Ala cɛ, du ban n'o b'u bolo, u ka e bɛ luwanse la, mais u b'u halala kɔnɔ. TikTok muso feerekɛbagaw, bilahi u bɛ mobili min kɔnɔ, moriden min b'a promo n'a karata ka taa, i t'a kɔnɔ. Ayi, e commerçant muso, muso commerçant muso cɛsirila, a ka baara ye min d'a ma, mais e bɛ kalakalakan fɔlɔ, o mɔgɔ ka t'e ka compte kɔnɔ. E ne mobili kelentigiya de bɛ kɛ fɛn yaasa parking tigi in fɛ, ni Ala cɛ, ne dalilu kiri bɔ, ne misi 2 dalilu ye kere de ye, n'i y'o de baara, o minɛ kelen dalilu de y'a to e ye nin bɛɛ sɔrɔ, o y'a tan de, o tan de b'o bolo. T'i jɔ an ka dɔ mɛn yan, tiɲɛ tɛ. N bɛ min fɔ a ye dɔrɔn, mɔgɔw k'u garizigɛ lajɛ, ka garizigɛ baara, ni garizigɛ sɔnna, sɔrɔ bɛ na, ni sɔrɔ nana, garizigɛ nafolo bɛ fara ɲɔgɔn kan, ni nafolo fara ɲɔgɔn kan, a bɛ kɛ nafolo ye, ni wari mana fara ɲɔgɔn kan, a bɛ kɛ nafolo ye bolo. A tɔ bɛɛ nkalon, tiɲɛ tɛ. O de y'a to an ni cɛw 100 jɛra, bilahi bilahi cɛw binna bɔ ka danto cɛ kelen, fɛn fila ye bi dɔn, a bɛɛ n'Ala cɛ. Mais cɛw cɛ binna, a bɛɛ bɛ sen kelen taama ni manamanakan ni patapatakan fɔ la, sabu a bɛɛ nkalontigɛla kalabanci. Dɔ dɛsɛra a ye ekɔli ɲɛnama la, o donna moriya la, dɔ dɛsɛra a bɛɛ la, o donna moriya la. N'i donna a la nkalon kan, i tɛ mɛn. Mori yɛrɛ ye bin ka wuli min kɛ, a bɛɛ n'Ala cɛ, a ye kiliyan yɛrɛ t'o kɛ. O kama mɔgɔw k'u farati a nafoloko kuma ninnu, k'u bɔ a la pewu, tiɲɛ tɛ. Mais garizigɛ ka ɲa, garizigɛ ka wuli, garizigɛ ka baara ye, i ka fɛn sɔrɔ, i ka se ka bɔ nɔgɔ la, a bɛɛ ni kuranɛ cɛ, o ye tiɲɛ. Mais nin bɛ nin miliyɔn hakɛya baara in na, ne wagati tɛ, tiɲɛ tɛ. U k'a baara u yɛrɛ, kɔrɔ b'u la, balima b'u la, jɛɲɔgɔn b'u la.